Jongolo ni flake wule ganefe. Kabo sangare la. Sangare bare ka ne ka ma sangare wule te ma sangare te. Kongo janjo te la.
Mani janjulani jongoloni. Alhaji Amis. Masih dan dibalik apa? Makasangala ka puno kuno nomo asowa. Nade fly ndega femarari. So ni yemi amiri jigere makasangala la. 100 million na jongoloni. Kana 100 million na jiribuya. Kata 100 million na Congo Brazza. Makasangala. Flage nigga ngoni fiye apareka milo la kuruwari Kera. apareka milo na Burkina ya apareka milo chama na Bamako ya ka kila dina kuno no mayamu do ni la bi ga nyomolo kata kila dina kuno no la fiabu Kera. vende tamalene Flage wiki hongo ngando mani Flo be kawana do flo kacha flo bi bomi flo de ora aberania Amirun hinga flo bi Flajam dole nani la jamutani fly flala niye sheki vinyina la saya bijiki flage kono kachebe tala jenne kachebe duni ajira flale do flobe aberania Kuranaw ya fa'awnya Arsalaw ya fa'awnya Jaburu ya fa'awnya Lagdaru ya fa'awnya Rabi bo abranya Kafla ke fendole Burebakli Kira ejole Kira ke masaba ne kira ta nifla Mughani flade bora flala Niyo mwani flying Vienna shot ho de bit lage kadogo to kama wale viji nana fla dina nofa femi nga ju fla ro ni fla e bla mi apare bi mana lobby di pemo for fla
Jedani bije alama bukurada. Terge. Don fo Cheikh Oumar Traoré amba fo ko a'udhu billahi minash shaitani rajim suit. Terge Allahumma salli ala sayyidil awwalina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidil akhirina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Terge Kabi ala ye Mali dugukolo dilan ala ye cɛ fila de d'i ma kelen o bɛ dugu bolo o tɛ wuli tugun a ka représentant ani cɛnin fitinin min ye janjo kɛ diɲɛ fantan ni naani o de filɛ nin ye ɲɛkɔrɔ n terikɛ n kɔrɔkɛ dalen don dugu ma n kɔrɔkɛ su jansa 100 sisan Dia kuma in famu terke ne bi fɛ kojugu bi kuma in famu ka sabu kɛ jumɛn ye gɔni fɔ Cheikh Oumar Traoré ala de ye nin dɔw da diɲɛ dugukolo k'a kutulo ɲɔgɔn na ni ye Cheikh Oumar ye i ye Gawusu Kalilulahi Berete ye les savants ni ye les savants ye I b'a fɔ ko Amidu So kile kelen mori bɛ min ye ala y'a maa saba de di ɲɔgɔn ma n terikɛ ngɔni fɔ n kɔrɔkɛ dalen 100 o ye n kɔrɔkɛ jansa ye ngɔni fɔ ne ni n teriw ko n nɔgɔla bɛ yan e ka ngɔni faamu n terikɛ i terikɛ bɛ n koyi ne ka ngɔni fɔ bani Domina mita kuyana Odo andu ni mo nani mo duru Odo andura mo wele ko Odo tmandi Mondo wala jira avion Kabita tuba kubala aiki baroma yora ma telefoni ci ko kuma mi ye sala ya kuma yake temeli ni kasi ye mwele yo ngiye sala kuma mi ye kuma yake Klegele Naganga wani fi yedoni Kasenya nyuno sewu terke ida mangara janjo mina bo janjo aninga horo muso umutili ufla be wareke million kelen ye kuma famu nye wari nke million kelen ye ida sele nkoroke su konya janjo maka maranga horo muso umutili ka million kelen
Kajanjonga sanadale. Mutu marani segure. Omundi ni barigani. Kadi do musu. Nakani mulude omu. Amidu zani nakala nore biafie. Jedani bija ala masakar nani deda. Masakar to bo ladi. Sudah bunuh ade. Julu kalam nani, namun juga bunuh kalana. Masa sudah mani, jam masakar bang. Kira udah deh, kira nani bawa kira udah. Kira nani memang kira udah fana, flade bola flaula. Suatu saya sebab. Sebab dari, sebab nani dibuat lagu lekap sabar. Berikan lagi dalam ini dua. Pada utama menempatkan di Nasrul. Salah kuluni murayati. Kamu teribabu. Dua barang milion nani. Nye pada diri dulu. Kurang ya dulu. Kalau kaya barang ni milion nani. Kita ni pemakai ya barang milion dulu lah. Katla kita ni ya punya barang milion nani. Kilo tu lah dia. Dalabi kami jadi baru lulu. Pada jika ia di Pulau Fraga, Yusuf lebih fi. Traore, motora konti mana? Kuni flakenye horoi. Kesi wa fana horoi. Kaya Amidu so jansa die aliri tu die fla. Ire ani mo ko kadi ko dai no fe awata pongo braza atakli kan dulu aw de pose no kayo ke ka Amidu so jansa pati. Motora konti ko jasa ni. Meri zona gangat nuni marabieta abe mere jona. Ini kan film dande kauria. Jadi segi semua kulara kari. Musamani segi bagoro kulara kari. Kalau kuma, nanti oleh sari joro ni mau kuma kami. Karena baru kan temen. Nagala dulu biar alam satu mereka fana negara lagi ni sorot lagi ni ngaman ngaman kata kile lagi nak kasih kile masalah ni jangan juga kudu berak kali negara lagi ni sanggile friend of meklalan ni kanga ofem bana uduye wele nyok besral Ujan dua kerala ngana, avion kele ka reta ye wede ka, naganga kena nyaga sewu. Ukosa dengle ni mbega upsa dengue tani, na ye mko toro dengle ka upsa dengue mkai. Amara dige mina dengle ka upsa dengue bisawai. Umuna kwa uloga muso mina fani klara ka bangi. Masofra wala tira singila sewanya. Dono dengue tambangi. Doda rete ni kele bemo, mino aten kele bebange, ni dengue tambange, toma ke pia kuru kudri sango kamle mudi.
Sangala kene musake kate dana balu. Janjum na bariga suno kuitai. Janjum na bariga sabi. Aya bariga ni. Mandi ke pura mandi mele. Amaro aya cha bariga. Nasere kunge mate amruto. Amiru ya fani mawu. Terge mondo ko labi ani iyanga jamana president fo Assimi Goïta Amadou Aya Sanogo bulu jansa ka fara mondo ko laka ka moto kilen di masini sogoma ika kalande min kadi bada ye kuma en famu terge suina mbebila million kele moto kele na suina famani made kanila de suina terge amiru so bi boli ya dilaya salli ala muhammad al mustafa Mosadi ya banima lekin maradi ya banima kanya Kanya